Jamanadenw kumada. Jamanadenw kumada ye jɛmukan ye min dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye. Buna hadamadenya ni yiriwa rajoso HDFM sanfɛ. Dɔgɔkun o dɔgɔkun ka kuma di aw ma aw ka hakilinaw n'aw fɛlaw fɔ jamana ɲɛta siraw kan. aw minnu sɔgɔn banna jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔ a y'aw bisimila a ka jamukan kɛnɛ kan n'an ko ma ko jamanadenw kumada min bɛ ɲɛnamaya aw fɛ min ye dɔgɔkun o dɔgɔkun bunadamadenya ani yiriwa rajoso HDFM sanfɛ ka kuma di muso ani cɛ cɛsirilenw ma waasa u bɛ se ka na dɔ fɔ maaw bɛ se ka o lamɛn ni k'u sanga u ma cogoya min na o de kɔnɔ hukumu kɔnɔ bi an bɛna kuma musow ka dɔkɛ de kan an y'an bolo mɔnɔbɔ musoba dɔ nɔfɛ muso min ni ale kɔni ye wulikajɔ kɛ ka cɛkɛda sigi sen kan cɛkɛda min n'an ko ma ko des service o tɛmɛnen ko ka bɔ yen restaurant Louche d'Or o fana maa ɲɛmaa don o tɛ maa wɛrɛ ye min ye madame Jeanne Viviane Sankara ale de bɛ an bolokɔrɔ bi sɔgɔmada in na min kɔni bɛ dɔ kɛ o hukumu kɔnɔna na madame ni yantuma nse ni yantuma Jamanadenw kumada. an b'i fɔ k'i waliman dɔ an ka wele jaabili la an b'a f'i ye k'a fɔ ko yan de ye bunadamadenya ani yiriwa arajoso HDFM ye fɛn min an bɛna kuma d'i ma i ka i yɛrɛ kofɔ an lamɛnbagaw ye k'a ta kunungo la ka na se bi ma i tɛmɛna sira jumɛn ni jumɛn fɛ ani i ka cɛsiriw ɲɛsinnen don mun ma kuma b'i bolo. ok i ni ce i ka ɲiningali la ne tɔgɔ ye Jeanne Viviane Sankara i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na ne ye restauratrice de ye donc ne tɛmɛna sira min fɛ o ye bon ne ka kalan kɔfɛ ne ye kalan kɛ gestion des ressources humaines domaine de na ne ka kalan kɔfɛ ne taara ka taa stage kɛ o domaine kelen in na baarakɛyɔrɔ privé dɔw la ani ONG dɔw la donc tilalen stage ninnu na n ye baara sɔrɔ ka taa région kɔnɔna na k'o bɛɛ kɛ donc en 2021 j'ai créé DS service pour que ka to ka service traiteur kɛ ni organisation ye donc o continuité de nana fo ka na se restaurant dayɛlɛli ma min ye restaurant Louche d'Or ye n'a bɛ Bako Jikɔrɔni yan nɔ donc an bɛ dumuni feere daraka ni tilela ninnu ani an bɛ baara kɛ ni baarayɔrɔ mɔgɔ dɔw ye pour que ka se k'u ka ni atelier ninnu b'u bolo bien ni formation b'u bolo ka se ka u ka pause café n'u ka pause déjeuner ninnu dilan u ye ka taa d'u ma ani en même temps baarayɔrɔ dɔw fana b'an ta an bɛ cantine kɛ u ye quoi donc ne b'o de la. I dɔnkan ka di o b'a jira k'a fɔ e ye muso min ni a kɛlen tɛ k'a tɛgɛ fila da ɲɔgɔn kan k'i tɛgɛ jan ko kɔkɛ k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛbɔ o hukumu kɔnɔna na an bɛna ɲininkali min tɛngu i la o de ye cogo di e bɔra ka ɲɛsin restaurant bara ani des service i donna nin kɔnɔ cogo di kalan bannen kɔfɛ. ok ne donna nin kɔnɔ cogo min na n y'a fɔ cogo min na n ka kuma daminɛ na ne tun bɛ stage de la ka ne to stage la ne bilala ka taa quartier dɔ de la baarayɔrɔ dɔ tun bɛ yen nɔ an tun b'a kɔnɔ an bɛ ka stage kɛ maintenant tileganfɛla la a yɔrɔ dumuniko tun ma nɔgɔ donc ne de tun ye mɔgɔ ye o bɛ min ci ka taa dumuni san tilegan fɛ donc ne tun bɛ yaala yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka dumuni sɔrɔ ka na di mɔgɔw ma bon ne yɛrɛ de ye n to o kɔnɔna na kuma dɔw la i bɛ taa yɔrɔ dɔw la dumuni da ka gɛlɛn wari min di dɛ ma o tɛ se ka san walima i bɛ taa yɔrɔ dɔw la dumuni da ka nɔgɔn nka dumuni bɛ na a tɛ se ka dun donc ne de ye n to o kɔnɔna na ne y'a ɲɛfɔ n ka muso ɲɛna ne ko yan'an ka to nin na tan ne cousine bɛ so a bɛ se tobili la dɛ ne yɛrɛ bɛ se mais ne ka temps tɛ ne permis n ko donc n'u bɛ se ka wari min bɛ di ka taa dumuni san n'u bɛ se k'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ tobili kɛ siɲɛ kelen a bɛ na n'a ye bureau la donc ko in taara tan ne donc an y'o daminɛ a diyar'u ye an y'a daminɛ n'an yɛrɛ ka yɔrɔ ye fɔlɔ a diyar'u ye fo ka na mɔgɔ wɛrɛw don a la donc baara daminɛna o cogoyanin de la. Ayiwa an b'i fo i ka nin jaabi sanuma in na min ye an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye hali sisan an y'a ye k'a fɔ i y'i ka baara daminɛ cogo i y'o olu walawala an ye yala Louche d'Or ale hakilina nana cogo di ani fana an b'a ye k'a fɔ aw kɔni a ye o ye kuma dɔ bɛ aw da ni ka balo sanuma a jɛlen k'o di maaw ma don o don an nana ni nin hakilinaw ye cogo di munna a ye nin hakilinaw ta. ok Louche d'Or nana cogo min na bon n bɛ se k'a fɔ ko Louche d'Or ye DS service ka continuité de ye
pour le moment DS service be service traiteur dɔrɔn de kɛ ni atelier ni formation ninnu bɛ baara yɔrɔ mɔgɔ ninnu bolo u b'an wele an bɛ to ka pause café n'u ka pause déjeuner a n'a dumuni ko ani cantine ko maintenant o kɔfɛ ne bɔl'o la parce que ne y'a daminɛ k'an to so de donc an bɔl'o la ka na ko an bɛna restaurant dayɛlɛ an y'a sɔrɔ restaurant tɔgɔ tɛ se ka kɛ restaurant DS service ye a cɛ man ɲi donc fo tɔgɔ de kun ka sɔrɔ min bɛ se ka a yira k'a fɔ voilà dumunikɛyɔrɔ de don wa a ka sani fana donc o de la an ye yɔrɔ tɔgɔ kɛ restaurant Louche d'Or ye DS service o daminɛna depuis 2021 mais Louche d'Or o daminɛna 2024 la ayiwa i y'a fɔ ko DS service ale ka wulikajɔ ɲɛsinen don ni atelier bɛ yen ka taa min ye dumuni di mɔgɔw ma waati kunkurunin kɔnɔ fɛn min o ye baara min ni a ma nɔgɔ a delila ka gɛlɛya jumɛn sɔrɔ o kɔnɔna na an ye gɛlɛyaw sɔrɔ a kɔnɔ parce que an ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ mɔgɔw de don ils sont très exigeants en fait donc u ka heure ko ka gɛlɛn kosɛbɛ donc n'u b'u ka baaraw la u b'a exiger a ka heure respecter donc heure respecter baliya bɛ se ka na ni gɛlɛya caman ye aw ni ɲɔgɔn cɛla la ou bien n'i ye retard ta ɲɔgɔn donc a daminɛ na yan'an k'o yɔrɔnin faamuya an y'o gɛlɛya ninnu sɔrɔ dɔɔni voilà walima i bɛ se ka taga u bɛ heure dɔ d'i ma i bɛ se ka taa u ka programme yɛrɛ tɛ bɛn a ma donc i b'i ka mɔgɔw bɛ journée plan bɛ kɛ yen nɔ ka sɔrɔ u ma bɔ donc olu gɛlɛya ni ninnu an y'u sɔrɔ a daminɛ na mais avec le temps et la communication an sera ka caman faamuya ɲɔgɔn bolo ka caman bɔ a la an b'a ye k'a fɔ fana fɛn min ye maa dɔw fana bɛ yen nɔ u b'a fɔ ko mɔgɔ 100 kan ka na an ka atelier la i bɛ taa sɔrɔ a bɛ kɛ mɔgɔ 150 ye yala o gɛlɛyaw an m'o fana sɔrɔ a ka baara kɔnɔ an y'o gɛlɛya in sɔrɔ a ka ca mais toujours an b'a essayer ka option de surplus de fara kan quoi voilà parce que a dɔw la yɛrɛ a kɛra kɛlɛ yɛrɛ de donc n'an bɛ taa yɔrɔ la n'u ko mɔgɔ 100 de don an b'a essayer toujours a ka kɛ mɔgɔ 125 ou bien mɔgɔ 150 ɲɔgɔn ka se ka dumuni dun quoi a caman na o gɛlɛya ninnu tɛ k'an kan a bɛ dɔ bila kɛrɛfɛ don o don a bɛ dɔ bila kɛrɛfɛ a mana kɛ cogo cogo a bɛ bɔda sɔrɔ o la halisa an bɛ tɛmɛ ni an ka ɲininkaliw ye fɛn min ye a bɛ to ka kuma dɔ fana fɔ ko cantine intelligente et éthique o kɔrɔ ye mun ye aw yɛrɛ bolo o ye hakilina jumɛn de ye sisan an ka baara in na n y'a fɔ cogo min na an bɛ baara kɛ ni baara yɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ taa baara la an ka cible yɛrɛ ye olu de ye minnu tɛ se ka taa so tilegan fɛ ka taa dumuni kɛ n'u u bɛ dumuni san kɛnɛma ka dun donc an ka cible ye olu de ye bon par expérience fana an y'a jateminɛ k'a fɔ an bɛ dumuni feere mɔgɔ minnu ma an ka clients yɛrɛ mɔgɔw de don minnu si fana kɔrɔbayalen don dɔɔni i b'a sɔrɔ kɔgɔba dun man d'u ye manzini dunba dun man d'u ye tuluba dun man d'u ye donc u ka fɛn bɛɛ kan ka bɛrɛbɛn u ma pour que u ka se k'u ka santé préserver cogo min na donc o hokumu kɔnɔna na de nin concept in nana cantine intelligent et éthique nana cogo min na quoi donc an bɛ dumuni tobi sans trop d'additifs anti fɛn caman cɛ ka k'a la quoi bon an ka client dɔw yɛrɛ bɛ yen minnu b'a fɔ an ɲɛna carrément ne b'a fɛ i ka dumuni dilan ka na di ne ma mais kana kɔgɔfu den kelen k'a la parce que ne ka santé kɛnɛya tɛ n permettre ka kɔgɔ dun voilà walima dɔ b'a fɔ ne ka docteur ko n kana tulu dun ou bien n kana manzini dun donc an b'a essayer k'u respecter o kɔnɔna na pour que an ka dumuni kana kɛ sababu ye k'u fɛnɛ bana quoi n'i y'a faamuya komi aw b'aw bɛrɛbɛn ni bɛɛ de ye bɛɛ ka kɛnɛya bɛ se ka sabati aw ka dumuni kɔnɔ cogoya min na aw ka dumuni kana kɛ sababu ye ka dɔ bana o de don ayiwa o faamuyala halisa an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye a yira k'a fɔ i ni maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a fan caman ye muso ani sifinnakaw ye munna aw ma cɛw cɛya aw ka cakɛdaw la nka a ye denmisɛnninw ani musow de cɛya la yala a bɛ fɛ ka musow de dɛmɛ wa ani denmisɛnninw ka baara d'u ma wa ok n ce o ɲininkali la o kun ye min ye sisan u b'a fɔ kuma dɔ la ko n'i ye muso kelen dɛmɛ i ye du de dɛmɛ donc o hokumu kɔnɔna na bon n'i ye jeunesse dɛmɛ fana o ye mali sini ɲɛsigi dɔ ye an ka jamana ma donc o t'a bali ko an ni musow dɔrɔn de bɛ baara kɛ ou bien ko bon n y'a faamuya n'i ka kuma faamuya aw kɔni ta wolomali t'a la nka aw ka laɲini fanba de ye ka se ka musow dɛmɛ ani ka denmisɛnninw fana bolo don ca la u ka bɔ te min na kare kɔnɔ o hakilina tɛ wa o hakilina don barisabu n'i donna baara la
fɛn caman be yen i tɛ don o sira fɛ u ka se ka dɔɔni sɔrɔ ka bila u kunna. Ayiwa fɛn min ye hali sisan an bɛ tɛmɛ ni an ka ɲininkaliw ye min ye a yira k'a fɔ fɛn min ye aw bɛ wuli ka jɔ la waasa ka se ka baara kɔni kɛ ni muso n'a fɔra k'i bɛ baara la a ma nɔgɔ dɛ muso i bɛ baara la cakɛda b'i bolo kɔkɛ fana ni denmisɛnninw bɛ so kɔnɔ yala e bɛ nin fila bɛɛ ɲɛnabɔ cogo di? I yɛrɛ ye kuma fɔ a ma nɔgɔ mais jɛnatigɛ ko fosi ma nɔgɔ o t'an bali an ka kɛ bon a bɛɛ bɛ dépend i yɛrɛ b'i organiser cogo min na donc i bɛ wuli i b'i ka journée planifier n bɛ nin waati ni nin waati in ta ka n occuper n ka denbaya la nin waati in na n bɛ boli ka taa n ka cakɛda la ka taa o fɛnɛ lajɛ pour que ko bɛ se ka taa ɲɛnɛman cogo min na donc en même temps n'i kan ka segin ka na denbaya la tuguni i bɛ segin ka na quoi pour moi a bɛɛ ye organisation de i b'i organiser kosɛbɛ i bɛ se ka a fila gérer. Ayiwa an y'a ye k'a fɔ fɛn min ye a ka restaurant in aw bɛ mun ni mun de feere a bɛ mun ni mun di client ma? Restaurant yɛrɛ kɔnɔna na sisan an bɛ daraka feere an bɛ kilela feere an bɛ surafana feere donc daraka la sisan i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye an ka plat traditionnel ninnu de ye daraka la sandwich bɛ k'an bolo biɲɛ bɛ k'an bolo rognon bɛ k'an bolo naji bɛ k'an bolo furunaji ni misise ninnu kilela la sisan o y'an ka plat traditionnel ye kini to fɔyɔ juga olu de bɛ k'an bolo tileganfɛla la bon sufɛla o ye jenimafɛn ninnu ye quoi. O bɛɛ lajɛlen faamuyara min ye entrepreneuria hokumu kɔnɔna na yala e ka yeta ye mun ye donna nataw la i ka nin entreprise i bɛ fɛ ka a ye cogoya jumɛn na sini ma sinikɛnɛ ma? Ne ka yeta ka bon ni entreprise in na kosɛbɛ parce que donna nataw la n bɛ fɛ k'a ye ko a kɛra entreprise ye bɛɛ bɛ min kuma fɔ k'a dɔn k'a fɔ n bɛ fɛn ɲuman feere fɛn min de don a ka ɲi qualité b'a la wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ fɛnɛ en même temps n bɛ fɛ k'a ye fɛnɛ n sera ka yɔrɔ dama damani yɛlɛ Bamakɔ yan nɔ ka fara nin yɔrɔ in kan ani pourquoi même pas aller au niveau régional donc ne kɔni ɲɛ bɛ entreprise in na donna nataw la fɛnba de ye n bolo quoi et min bɛ se fɛnɛ ka jamanadenw dɛmɛ ka mɔgɔ caman bɔ chômage la ani bon ka nafa se famille caman ma quoi. Ayiwa mun de ye restaurant baara yɛrɛ ja i ye mun de y'a ja i ye? Min y'a ja ne ye déjà dumuni ka di ne yɛrɛ ye. E t'a faamuyara dumuni ka di ne yɛrɛ ye kosɛbɛ ni en même temps n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na ne ye fɛn dɔ de jati minɛ k'a fɔ quartier bɛ Bamakɔ yan nɔ ni mɔgɔw bɛ baara k'a yɔrɔ la i b'a sɔrɔ dumuni sɔrɔ ma nɔgɔ ma dɔw yɛrɛ bɛ obligé tilegan fɛ ka tilen kɔngɔ na parce que u ka temps t'u permettre ka bɔ ka taa dumuni ɲini bon ne yɛrɛ y'a cas dɔ vécu déjà ne y'o fɔ ka tɛmɛ donc o bɛɛ de y'a ja ne ye hali ne taalen région kɔnɔna na fana c'était le même problème avec ne yɛrɛ y'a vécu kuma dɔ la ne bɛ sigi ne tɛ fɛ ka bɔ yɛrɛ mais kɔngɔ bɛ na n kan ka bɔ n b'a kɛ cogo jumɛn ou bien n bɛ bɔ n bɛ yɔrɔw yala yala n ti yɔrɔ sɔrɔ n mago bɛ yɔrɔ min na n bɛ se ka dumuni ɲuman yɛrɛ kɛ yɔrɔ min na n t'a sɔrɔ quoi donc o bɛɛ de nana ne ko n ko bon ne yɛrɛ bɛ se ka solution sɔrɔ nin ko in na donc ni nana n yɛrɛ bɛ n ka cakɛda dayɛlɛ ka nin problème résolu donc a bɛn'a ma fɛnɛ a ka di ne ye n taara ka taa formation kɛ cuisine pâtisserie la donc k'a daminɛ so dɔɔni dɔɔni tan fo ka na kɛnɛmala la ka na yɔrɔ ta k'a dayɛlɛ a kanu ani gɛlɛya min ne yɛrɛ y'a y'a la vraiment o de ye ne don a la. Ayiwa aw kɛlen don ka fɛɛrɛ jumɛn ni jumɛn sigi a ka baarayɔrɔ la min b'a to ni client yɛrɛ nana a bɛ nisɔndiya a hakilila bɛ tigɛ k'a fɔ an nana yɔrɔ la an bɛna dumuni kɛ fɛn min ye lafiya kɔnɔna na an tɛ bana? An kɛlen ka hakilina min ta o la déjà ni yɔrɔ cogoya n'u nana u bɛ don kɔnɔna na u b'a ye c'est vrai an bɛ golf kɔnɔ yan mais u b'a ye yɔrɔ jɛlen don fɔlɔ bon désordre ba tɛ yen nɔ k'a fɔ fɛn min bɛ se k'u déranger u ka dumunikɛ hukumu kɔnɔna na donc ani bon ne ka mɔgɔw yɛrɛ présenter cogo ani bonya min b'i ta ka u sɛgɛrɛ n'u nana
donc u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u hakili lafiya k'a fɔ ko vraiment n'u nan'u sigi yan u bɛ se ka dumuni kɛ lafiya la u bɛ se ka dumuni sanuman dun et tout bon an bɛ kuma fɛnɛ n'u ye parce que ne ka client fɛn fɛn an bɛ canal de réseau de constitué quoi base de données de constitué n'u ye donc an bɛ to ka kuma n'u ye donc ni min bɛ min fɛ n'o y'o fɔ u bɛ na u b'o sɔrɔ voilà an b'an ka option de proposer u ye quoi bon an bɛ ni option ninnu de kɛ donc n'i ye option min choisi i bɛ na i b'o sɔrɔ an b'a la comme n ye tulu ni machine ko ni kɔgɔko in fɔ cogo min na daminɛ na quoi. Yala aw bɛ livraison kɛ a ka dumuni ta ka taa di mɔgɔ ma a sigiyɔrɔ la? Awɔ an b'o kɛ don o don k'a daminɛ daraka la ka na se tilela ma an b'o kɛ. Awɔ an ka livreur b'a daminɛ ka bɔ 12h30 ka na 13h wagati la. Donc daraka la fɛnɛ o kelen de don mais yan'o ka kɛ n y'a fɔ cogo min na an bɛ message de passer u ma ka publication kɛ ka yir'u la nin de bɛ yen bi. Donc n'o kɛla mɔgɔw b'u ka commande kɛ à l'avance donc i bɛ temps sɔrɔ k'a bɛɛ emballé k'a bila ka taa heure la quoi. N y'a faamuya aw kɛn bɛ ka réseau dɔ de créer n t'a dɔn bɔlɔlɔsiraw fɛ maaw bɛ se ka a ka kunnafoniyaw sɔrɔ min fɛ wa? Awɔ. I n'a fɔ bɔlɔlɔsira jumɛnw de bɛ aw bolo mɔgɔw bɛ se ka aw lasɔrɔ minnu fɛ? Bon an ka communication fanba ye WhatsApp de ye. WhatsApp kan ani TikTok. Donc o fila kan TikTok kan n'i y'a tapé restaurant Louche d'Or i bɛ bɛn an ka page ma mais communication fanba o bɛ kɛ WhatsApp de kan o bɛ sɔrɔ an ka numéro kan 93 84 84 86 donc n'i i enregistrelen don i b'an ka statut WhatsApp ye o sanfɛ bon en même temps an yɛrɛ fɛnɛ bɛ se k'i ka numéro ta ka to ka message ci i ma k'an ka menu f'i ɲɛna min bɛ yen nɔ n'i intéresselen don fɛnɛ i b'a fɔ. Yala réseau kan baara yala a ye nafa lase aw ma a ka nin baara in kɔnɔ wa? Bon a y'a to ni client cayara wa? Bon ne kɔni ka kalan n bɛ se k'a fɔ awɔ parce que n'i ye publication kɛ publication bɛ kɛ sababu ye kuma dɔw la client bi i wele mais anw ma réseau kan baara matarafa kosɛbɛ pour le moment mais don n'a nataw la fɛn de don an bɛ fɛ ka baara kɛ min kan donc ka se ka réseau kan baara matarafa surtout TikTok bibi in na bɛɛ bɛ TikTok sanfɛ donc a bɛ se ka client fɛnɛ lase i ma wa mɔgɔ camanw y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka client lase i ma don n'a nataw la an bɛ baara kɛ o yɔrɔnin kan mais pour le moment an bɛ statut WhatsApp ninnu de bɛ nafa s'an ma kosɛbɛ parce que an ka contacts de bɛ o ye mais WhatsApp o ka ca hali ni mɔgɔ min t'i ka contact la o bɛ se k'i ka baara ye quoi donc an ka baara kan ka sinsin o kan kosɛbɛ fɛnɛ don n'a nataw la. Ayiwa an y'a ye k'a fɔ fɛn min ye a ka nin baara in a ma nɔgɔn i bɛ se k'i da don a bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ a ka restaurant na baara senfɛ i bɛ se k'i da don o gɛlɛya dɔw la? Bon dumuni ko ma nɔgɔn mɔgɔw bɛ tilen k'a fɔ fɛn min bɛ taa kɔnɔ na fɛn bɛɛ bɛ ko fo kɔnɔbara donc dumuni yɛrɛ pour que e de kan k'i assurer fɔlɔ i bɛ fɛn min di mɔgɔw ma k'a sɛgɛsɛgɛlen don ka ɲɛ. Ayiwa fɛn min ye a ka baara kɔnɔ a bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ i bɛ se k'i da don a damadɔ la k'a ɲɛfɔ an ye? Ok an bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ donc n'i ko dumuniko ta fanfɛla a ma nɔgɔn fɛn min bɛ taa kɔnɔbara la o ti ko donc n'i bɛ fɛn di mɔgɔ ma i b'i assurer k'a fɔ fɛn min de don a sɛgɛsɛgɛlen don kosɛbɛ walasa mɔgɔ kana na kɛ sababu ye ka bana i sababu la bon ani i b'i jija fɛnɛ ka client ka laɲiniw sabati dɔɔni parce que client caman bɛɛ n'i takun de don restaurant na dɔw bɛ taga parce que u mago bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ka sa lafiyalen don n'u bɛ se ka sigi k'u ka dumuni kɛ tranquillement ka waati latɛmɛ. Exactement dɔw bɛ taa parce que yɔrɔ jɛlen de don dɔw bɛ taa fɛnɛ parce que bɛɛ n'i takun de don quoi donc e de b'i timinanja pour que o bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ i ka yɔrɔ la parce que ni client nana siɲɛ kelen ka na sɔrɔ yɔrɔ désordonné don ou bien poussière bɛ fan bɛɛ fɛ bon a ka gɛlɛn sini ma a tigi ka se i ma bon ani u bonyani fɛnɛ n'u nana mɔgɔ min b'u accueillir u ka kɛ mɔgɔ ye min b'u bonya kosɛbɛ
Bon, gɛlɛya yɛrɛ bɛ na kuma caman min na o ye accueil de ye quoi. Donc an b'an jija ka to an ka mɔgɔw former parce que daminɛ na an ye gɛlɛya caman sɔrɔ i b'a sɔrɔ dɔw ni clients bɛ kɛlɛ u b'u plaigner clients na bon clients fɛnɛ b'u plaigner olu la donc a man nɔgɔ mais an de bɛ ka jama wele donc an de b'a essayer ka an ka côté ta ka se ka an ka mɔgɔ minnu bɛ bila pour que u ka servir kɛ u ka kɛ mɔgɔw ye minnu ye formation dɔɔni sɔrɔ k'u bɛ se mɔgɔ accueil cogo la u bɛ se mɔgɔ bonya cogo la. Bon, gɛlɛya fanba yɛrɛ nin baara in na fɛnɛ a dɔ ye a caman ye mɔgɔ ko ye dɛ n bɛ se k'a fɔ parce que ne yɛrɛ ye gɛlɛya caman sɔrɔ mɔgɔ ko ka côté la dɔw bɛ yen nɔ surtout cuisinier ninnu wulafɛla la cɛ ninnu n'u nana u n'u ka hakilina de bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ n'i ko k'i b'u corriger togoyanin dɔ la a man d'u ye bon clients dun bɛ k'u plaigner donc i b'u corriger de bon même n'a tigi ka kɔrɔ n'i ye ou bien hali ni cɛ de don ka se âge dɔ ma cɛ obligé ka tigi corriger bon o tɛ bɛn mɔgɔ caman fɛnɛ ma donc gɛlɛyaw kɔni b'a kɔnɔ mais toujours est-il o si t'an décourager an bɛ tout possible kɛ gɛlɛya o gɛlɛya mana présenter an na an bɛ se k'o dilan cogo min na an b'a dilan tan. Ayiwa fɛn min ye o jaabi o diyara n ye an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye hali sisan fɛn min ye e kun bɛ ressources humaines na ka kariya ko o bila ka taa don restaurant na yala i ma nimisa o la? Bon n ma nimisa parce que fɛn min de don n y'a kɛ k'a ka di ne ye bon ne yɛrɛ de nature entrepreneuriat ka di ne ni ye n bɛ restaurant na n bɛ immobilier la bon n bɛ forolabaaraw fɛnɛ na donc ne yɛrɛ wulila n'a ye de quoi entrepreneuriat yɛrɛ de ka di ne ni ye donc depuis ka ne to baara la a kun bɛ n kunkolo la k'a fɔ ni ye wagati dɔ sɔrɔ n b'a bila n bɛ taa dɔ kɛ n yɛrɛ ye parce que dɔ kɛ n yɛrɛ ye o de ye ne ni na kanu ye donc bi bi na hali ni kow ma se an bɛ niveau min na ma nimisa t'a la. Wa ladilikan b'i bolo k'a ɲɛsin an balakaw ma an balaka minnu bɛ yen nɔ ni u yɛrɛ bɛ sigasiga ka don entrepreneuriat la u dalen tɛ u yɛrɛ la n'a fɔra k'e ka kuma o tigiw fɛ i bɛ mun de f'u ye? Bon n'a fɔra ko ne ka kuma olu tigiw fɛ bon n tɛna se ka kuma k'u nɛgɛ k'a fɔ ko fɛn min de don a ka nɔgɔ entrepreneuriat ye fɛn min ye a ma nɔgɔ n'a kanu t'i la n'a courage t'i la a ma nɔgɔ mais fɛn min de don fɛnɛ n'i sera ka kɛ a bɛ nafa belebele de lase i yɛrɛ ma fɔlɔ a bɛ nafa belebele de lase i ka entourage ma a bɛ nafa belebele de lase i ka jamana ma n'a fɔra ko ne ka kuma u ye sisan ne b'a f'u ɲɛna n'i tilala kalan na n'i ye baara sɔrɔ ni baara de ka di i bɛ se ka baara kɛ mɔgɔ fɛ baara fɛnɛ man di ye k'i bɛ fɛ k'i ta daminɛ walima n'i ma baara sɔrɔ kana sigi k'i tɛgɛ fila da i sen kan i bɛ wuli i b'a daminɛ ni min b'i bolo don min na i b'a daminɛ n'o ye dɔɔni dɔɔni n'i y'an ka entreprise baw lajɛ bi ni caman y'u ta daminɛ f'i ɲɛna u ye gɛlɛya min sɔrɔ a la i bɛ masaya sigi a la ma donc k'a yir'u la k'a fɔ ko a ma nɔgɔ mais u t'a bali an ka kɛ donc i bɛ timinanja de entrepreneuriat la i bɛ courage de ta i b'i forcer de ka i yɛrɛ koron yɔrɔnin dɔw la pour que i ka se ka nɔ sɔrɔ entrepreneuriat la donc bɛɛ ka wuli min b'i bolo i ka n'i sigi k'a fɔ ko n bɛ ka wagati ɲɛnɛma de kɔnɔ pour que ka se k'a daminɛ ou bien n bɛ ka financement dɔ de kɔnɔ pour que ka se ka n ka baara daminɛ ou bien n bɛ ka wari bugulen dɔ de kɔnɔ a caman na a ti na quoi a caman na o bɛ na k'i to baara de kɔnɔna na donc bɛɛ ka dɔ kɛ i yɛrɛ ye an ka jɛ an ka Mali in dilan ɲɔgɔn fɛ an kana sigi k'an jigi da gouvernement dɔrɔn kan o de ye ne ka kuma ye ka ɲɛsin muso ni jeune ma. Fɛn min ye n balimamuso ni bɛ ka boli bilikan boli ni m'i jɔ i b'i cun an ka jamukan a sera a kuncɛyɔrɔ la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn y'an ka wele jaabi a diyara an ye a bɛnn'a ma an bɛ dugawu fana kɛ i ye i ka cakɛda ni o ye restaurant ye ala k'a kɛ cakɛda belebeleba ye
a ka mali fan bɛɛ lajɛlen minɛ an b'o o dɔgɔ k'i ye ni o tɛmɛna ka bɔ yen an lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn bi a ka jamukan ni o ye jamanadenw kumada ye an ye maa bisimila kɛnɛ kan maa min ni o ye madame Jeanne Viviane Sankara ye maa do maa min ni ale kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ waasa ka se ka dɔ kɛ a yɛrɛ ye a kana taa i tɛgɛ jan maaw kɔni ye o de kɔni hukumu kɔnɔna na an y'ale wele ka na an y'a jiga k'a fɔ fana a ye fɛn minnu fɔ a ye tataw kɔni sɔrɔ a la min bɛna kɛ aw ma walanda ye an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn nin kun ye aw ka jamukan ye a sera a kuncɛyɔrɔ la an bɛ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye don n'a nataw la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan an bɛna jamukan wɛrɛw kɔni lase aw ma bita in o lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idirisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Jamanadenw kumada. Jamanadenw kumada ye jɛmukan ye min dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye. Buna hadamadenya ni yiriwa rajoso HDFM sanfɛ. Dɔgɔkun o dɔgɔkun ka kuma di aw ma aw ka hakilinaw n'aw fɛlaw fɔ jamana ɲɛta siraw kan.